Aw ni yanguma gato dilanko ɲuman barama kɔnɔna na walima pɔli. An bɛ shɛfan den 3 ɲɔgɔn ta. Sukaro temi vɛri ɲɛ 4 bɔɲango. An b'olu gosi ɲɔgɔn na kosɛbɛ fo k'a kanga. A kanganen ɲuman, an bɛ farini temi vɛri ɲɛ 4 bɔɲango k'a la dɔɔni dɔɔni. I kana jɛ k'a bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ dɛ, ɲana a bɛ kuru i bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ nɔnɔ temi vɛri ɲɛ 1 fara a kan ani tulu temi vɛri ɲɛ 1 bɔɲango. An bɛ jɛ k'olu fana don ɲɔgɔn na kosɛbɛ, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ kakawo mugu ta, n'o ye Nestle gɛrɛgɛrɛ ye, an b'o temi vɛri ɲɛ 1 bɔɲango ta. Nka i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka fununan k'a la sa, n'o ye levure chimique ye. Ale kuyɛri fitininin ɲɛ 2 bɔɲango. An bɛ sɔrɔ ka turu se an ka barama kɔnɔna ma walima pɔli kɔnɔna. An bɛ beurre ta k'o jɔsi an ka barama fan 14 bɛɛ la. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka farini mugu k'o kɛ a sanfɛla la. An bɛ beurre ni farini kɛ verre fana na k'o sigi a camancɛ la. O b'a to camancɛla ni wo bɛ bɔ a la. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ k'an ka gato, an b'o ta k'o k'a la k'a datugu sa tasuma hakɛlama na miniti 45 bɔɲango kɔni a kan ka se. A selen tɛ, n'a sera tancogo in na dɔrɔn, an bɛ se ka cuire-dent walima fourchette dɔ ta k'o turu a kɔnɔna na k'a lajɛ n'a sera. N'a sera min kɛ dɔrɔn, an b'ale bɔ k'ale bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ k'an ka kɛrɛmu ko ɲɛɲini. An bɛ nɔnɔ litiri tilancɛ k'an ka da kɔnɔna na. Mayizɛna kuyɛriba ɲɛ 2 bɔɲango, ale de bɛ kɛ k'a dun. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kakawo mugu k'a la. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ani sukaro ani sucre vanille. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, bɛri fana kɛlen don a la. I bɛ ninnu bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma. An b'a to yen nɔ a ka tobi sa f'a ka dun. A dunnenba, an bɛ sɔrɔ ka n'a ta k'a k'an ka gato sanfɛla la, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. O kɔfɛ, an bɛ chocolat noir cerencerennen k'a sanfɛla la ka sɔrɔ ka laban k'a pari ni fruit ye, fruit min b'an bolo. Ne ni maanaw nin y'a bannen ye dɛ. N ko n bɛ n jɔ nin yɔrɔnin na k'aw fo fana. Maa kɔni, i kan ka to k'i ni maanaw fo dɛ, surtout n'u ye 1 million de j'aime d'i ma. Foli kan ka d'aw ma nin yɔrɔ la. Ne ni maanaw, Ala ka n'a bɔ n kɔnɔ. Aw bɛɛ welelen don, aw bisimila.